yɔrɔ dɔ korobokarili kɛ ni o ye o kalanden ninnu siso ye o waleyaw an bɛna olu walawala aw ye bi do kibaru kɛnɛ kan. An balimaw min ye telefɔni sira Orange Mali olu ye u ka san 15 o ɲɛnɛgɛw baaraw yakubaya an ka jamana faba kɔnɔ hôtel Sheraton na kununko a kɛnɛ kan arajo ɲɛta tɔgɔ la Amza Sidibe tun bɛ yen an bɛna walawalali kɛ aw ye fana ka sanga ni o waleyaw ye. An balimaw min ye ɲɔnɔ marabolo ye hakililajigila waatu tɛmɛna Novembre kalo kɔnɔ marabolo tun ka kalan kosɛbɛ a kɛra sababu maa caman bɛ minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ka na sigi ɲɔnɔ dugu kɔnɔna la o kɔfɛ fana jabali ni dɔgɔfiri ɲɔgɔn cɛ mamurutulen kun ye basigibaliya la sabati f'a kɛra sababu ye min ye mɔgɔw bɛ don kari minnu kɔnɔ ka taama o kari caman lajɔra dɔw yɛrɛ jenina an bɛna ɲinili kɛ ka sanga ni o waleyaw ye ka se ka o lada aw tulo kan ɲɔnɔ yɛrɛ marabolo ka lahalaya bɛ cogo di. An balimaw kunungo an ka jamana faba kɔnɔ min bɛnna alamisa ma Desanburu kalo tile 3 san 2021 min ye an ka jamana marabolo ɲɛmaa ye n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ale ye wulikajɔ bila sen kan jamana ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta tɔgɔ la ka se ka don dɔ nun don don min yɛrɛ sigilen bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka ɲɛsin sidabana kɛlɛli ma. A lamɛnbaaw a bɛ waati jan bɔ kabini san 1990 yɔrɔ ninnu na wulikajɔ kɛlen don diɲɛ sirikinaani jɛkulu tɔnbaw fɛ min ye setigi jamanaw ye walasa min ye bana kofɔlen ye ni o ye sida ye a ka se ka kɛlɛ ka bɔ diɲɛ yɛrɛ gunsan fɛ. Hakililajigila bana min kɛra sababu ye ka diɲɛ wuli ka jɔ a sen kan ni an yɛrɛ tun y'a fɔ ko fura tɛ sɔrɔ a la o de ye sida bana ye. Wulikajɔw kɛra diɲɛma fɛ diɲɛ setigi jamanaw ka sababu kɛ a kun kɛra sababu ye sida bana mana ye maa min na maa tɛ sɔn ka gɛrɛ o la tuguni sida bana mana ye maa min na hali maa tɛ sɔn ka dumuni k'a fɛ a bɛ ji min minɛ min na maa tɛ sɔn ka mago la sida bana bɛ maa minnu na olu kɛra kɛrɛfɛdenw ye o kɛra sababu ye min ye diɲɛ sigilanni jɛkulu tɔnbaw ye setigi jamanaw olu fana ye wulikajɔ bila sen kan ka sɛgɛsɛgɛli ni ɲininiw caman kɛ minnu kɛra sababu ye a yirala fana k'a fɔ min ye sida bana ye ko a tɛ se ka yɛlɛma maa fɛ i ni maa min bɛ dumuni kɛ minɛn kelen na walima i ni maa min bɛ da ɲɔgɔn gɛrɛfɛ walima i ni maa min bɛ maga fɛn kelen na ko sida bana a bɛ sɔrɔ sira fɛ sira min bɛ tali kɛ kafoɲɔgɔnya la fo ka taa se sida bɛ maa min na ni ale jogila ni maramafɛn dɔ ye ni maa dɔ wɛrɛw ta sida tɛ maa min na ni e fana jogila ni o fɛn kelen ye ko a bɛ se ka sida bana yɛrɛ bila e la o wulikajɔ ninnu kɛra sababu ye kunnafoniya sanuman dira diɲɛmaa ma nka min ye Desanburu kalo tile fɔlɔ a bɛ ɲɛnɛmaya diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sida bɛ maa minnu na o don sigira ka kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɛn olu ma o de ɲɛnɛmala an ka jamana kɔnɔ kunungo ka sababu kɛ min ye Desanburu kalo tile fɔlɔ ye a ma se ka bila sen kan min ye an ka jamana marabaaw ye u ka wulikajɔ ni jija ni cɛsiri a kɛra sababu ye u sera ka a laɲɛnɛmaya Desanburu kalo tile 2 min ye marabolo ɲɛmaa ye Dr Choguel Kokala Mayiga a ko ale nana jamana ɲɛmaa Assimi Goïta tɔgɔ la Assimi Goïta ka kɔrɔfɔ la ka ɲɛsin maaw ma sida bana bɛ maa minnu na u ko min ye jamana ɲɛmaaw ye u na u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na ka se ka dɛmɛ ta k'a d'u ma ale ni Mali jamana ɲɛmaaw wulikajɔ min bɛ olu yɛrɛ bolo bi ka dɔ fara u ka jija ni cɛsiri kan min ye sida bana ye a ka se ka kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔ ale ni maa minnu bɛ ni sida bana b'u la n'u kɛlen bɛ dɛgɛrɛfɔ ye o waleyaw ka se ka dabila a wale ninnu kɛra sababu ye min ye Dr Choguel Kokala Mayiga a ko min ye ɲinanta ye a masala a tun bɛ ka boli min kan o de ye ka wolomali yɛrɛ dabila maaw la maa minnu bɛ ni sida bana bɔ u la ale ni sida bana fana ka se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o wale ninnu kɛra sababu ye u ko min ye nafolo dɔ ye ani hakilina ɲuman dɔw ye u bɛna taa jamanatigiw yɔrɔ ka ɲɛsin maaw ma sida bana bɛ maa minnu na min bɛ se ka kɛ sababu ye u kana kɛ dɛngɛrɛfɛw ye diɲɛ sigilanni jɛkulu tɔnba min bɛ yen ni a bɛ wele ko Nations Unies olu ka kulu kɔnɔna na jɛkulu min sigilen bɛ sida kɛlɛli ma o ɲɛmaa ka nɔrabila min tun bɛ kɛnɛ in kan
ni o ye lasigiden Mali yɛrɛ kɔnɔ ale ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi diɲɛ sirinaani kɔni y'a yira k'a fɔ u seko ye dɛmɛ fɛn fɛn ye u bɛna kɛ Mali jamana ye min bɛ se ka kɛ sababu ye Mali kɔnɔ bi maa minnu bɛ yen ni degun bɔ u kan ka sanga ni sida bana ye u ka se ka bɔda ɲuman sɔrɔ ale ni hakilina laɲini bɛ olu yɛrɛ la ka daminɛ san 2020 ka se san 2030 ma u ka se ka dɔ fara u ka diya ni cɛsiri kan walasa min ye sida bana ye a ka se ka ban pepewu ka bɔ Mali kɔnɔ. Aw kana tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'aw mana aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana. An balimaw min ye an ka jamana minisiri ɲɛmaa ye n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ale ye wulikajɔ bila sen ka kunungo ka taa sibikaw fɛ min ye kalanbulon ye kalanso min bɛ tali kɛ bayɛlɛmali n'o ye sumaw ye ka se ka sumaw yɛrɛ bayɛlɛma o kalanso min bɛ sibikaw fɛ maa minnu bɛ ni o ye o kalandenw ye olu bɛ si yɔrɔ min na n'an b'a wele ko kampisi ka se ka taa o yɔrɔ dayɛlɛ marabolo ɲɛmaa Dr Choguel Kokala Mayiga a ye wulikajɔ bila sen kan a tun bɛ a kɛnɛ kan a walaw kɛra sababu ye u y'a yira k'a fɔ ka daminɛ san 2021 ka se san 2022 ni kalanyɔrɔ kofɔlen dɔ ka se ka fara jija ni cɛsiri kan ale ni maa minnu bɛ n'u bɛ kalan kɛ a yɔrɔ kɔfɔlen na olu ka se ka hakilisigi ni basigi sɔrɔ. Alemaɲi ka jɛkuluba min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko Gunther Weber ni a ɲɛmaa ye Claude Tisserand a yira k'a fɔ ale ka kɔrɔfɔ la ko min ye nin hakilina ninnu ye a tɛ dɔwɛrɛ ye u b'a fɛ min y'an ka jamana kɔnɔ denmisɛnnin minnu bɛ n'olu bɛ kalan kɛ u ka se ka degi baara yɛrɛ kɛcogoya ɲuman na ka sababu kɛ ka to ka kalan fana kɛ kalangɛ sɛbɛnfura bɛ bɔ ka d'i ma n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ sɔrɔ o caman na i bɛ denmisɛnnin caman ye minnu bɛ kalan kɛ n'u tilala kalan na u bɛ bɔ ka sigi u tɛ baara sɔrɔ nka n'i ye nin yɔrɔ kofɔlen ta k'a lajɛ a bɛna kɛ sababu ye denmisɛnninw ka se ka kalan kɛ ale ni ka baara yɛrɛ ladege a bɛ kɛ sababu ye min ye an ka sɛnɛfɛnw ye ka se ka kalan kɛ a kɛcogoya la min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman fana ye sɛnɛfɛn ninnu bayɛlɛmali u ka se ka nɔgɔya denmisɛnnin ninnu bolo u ko n'i ye nin waleya ninnu ta k'a lajɛ a bɛ kɛ sababu ye denmisɛnninw ka seko n'u ka dɔnko fanga fana bɛ se ka bonya Sibi Mɛri n'a bɛ wele ko Dawuda Keyita ale ye foli ni tanuni ta ka di jamana marabaaw ma ani k'a yirula k'a fɔ dɛmɛbaaw minnu kɛra sababu ye nin hakilina ɲuman in sera ka bila sen kan Sibi marabolo kɔnɔna la u bɛ u fo u b'a u ladɔnniya fana k'a fɔ min ye nin hakilina ɲuman ye olu na u seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ni kampisi kofɔlen n'o ye denmisɛnninw siyɔrɔ ye a ka se ka minɛ cogoya ɲuman na ale ni a ka se ka ladon ani a ka se ka ladonko ɲuman na min bɛ se ka kɛ sababu ye nimisiwasa ka se ka sɔrɔ jamanadenw ale ni an dɛmɛbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen yɔrɔ a yirala k'a fɔ ni nin kampisi in ta k'a lajɛ n'o ye lakɔlidenw ka siyɔrɔ ye ni a dayɛlɛla marabolo ɲɛmaa Dr Choguel Kokala Mayiga fɛ kunungo sibikaw fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ salle de formation ni o bɛ tali kɛ baara ladigiw ani kalan yɛrɛ ladigiw o so la o ɲɔgɔnna caman bɛ a kɔnɔ siyɔrɔ o dɔ bɛ a kɔnɔ siyɔrɔ min yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ maa 70 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko olu ka siyɔrɔ bɛ yen livrew bɛ bila yɔrɔ min na ni denmisɛnninw bɛ se ka taa ta k'a kalan o fana b'a kɔnɔ min ye sɛgɛsɛgɛli bon ye n'an b'a wele ko laboratoire o dɔ fana bɛ a kɔnɔna la a yɛrɛla k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen a kɛra sababu ye maa 30 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko olu sera ka former ka ɲɛ k'u labɛn ka ɲɛ kosɛbɛ k'u jo baara ladigi ale ni baara yɛrɛ kalan baaraw la o maa ninnu yɛrɛ bɛ bɔ Sibi ale ni Sibi yɛrɛ marabolo tɔw la minnu bɛ Sibi yɛrɛ dafɛdugu la marabolo ɲɛmaa Dr Choguel Kokala Mayiga a kɛlen ko ka kuma ta a ko an dɛmɛbaa jɛkulu ani an teri jɛkulu n'o ye Alemaɲi ye a b'u fo k'u barikada u ka wulikajɔ ni cɛsiri min kɛra sababu ye nin hakilina in sera k'a lasabati a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali ani Alemaɲi jamana u ka bolidi ɲɔgɔnma dɔw bɛ ka fara kan san ani waati hakilina ni laɲiniw tɛ dɔwɛrɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kalanko ale ni bayɛlɛmali ko ka se ka lasabati ale ni min ye denmisɛnninw ye minnu bɛ kalan kɛ kalan bɛɛ lajɛlen kana to sɛbɛnfura gɛn kalan la min ye kalan ye kalan ka kɛ ka tila ka baaraladigi don a senkɔrɔ ko ni o waleyaw cayara an ka jamana kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ka caman yɛrɛ bɔ baarakɛbaliya la ale ni seko ni dɔnko waleyaw olu ka sabati an ka jamana kɔnɔ. Hali bɛɛ ni sɔgɔma an sigilen hɛrɛ dɔ ala k'an tile hɛrɛ dɔ an ye kɛnɛ min kan nin yarabi ala k'a kɛ wasa di k'a d'an ma an nisɔndiyalenba ye ka président fo transition président fo ka ministre fo ka muso ɲɛmɔgɔw fo cakɛda n'a bɛɛ kɛnɛ nin ka ɲɛ komi kuma kuntagala man jan ka cakɛda k'a kurun bɛɛ lajɛlen fo ka manden dugutigi manden muso ɲɛmɔgɔ tulonkɛla minnu nale k'a bɛɛ lajɛlen fo an nisɔndiyalen kɛnɛ nin kan baara nin daminɛ an fɛ a san 2 le ne o formation cité ni muso ka kan k'i bolo don baara min n'o kɛlen tɛ a y'i fɛ ka o kɛ an ye
kamina bega mura makana blanca na kona fe na ka Senegal fe na ida tala ko fe be fe na famali mais an no be lo ni kono lado ali ma ye bara min ke anya anka ay sarasoro ande ni babo yanka taka ko wato etali Espagne utaka sabablen fe utaka gitaran fe utaka jile ka ande mun tole ko jira ka chade mais dem sanu kayre la senesi dem sanu baraka wora sora le de flan ni de anga Espagne ye yandi anga France ye yandi fem be sora ye abe sora an baraka ni kono ya amusai na karam bara mina ka fo kay na formation min dama ko mo min tise aka bara la yugo kede mo mi jole aka formation na yo ta kana ka an kalawula akalanka cha abetise ka fo ante se ka aliman fo ka sa dana ambe nyamu ko fena fo kala do mali jamana ko ya ka an gari tika do ko na ka be an ka komini ma yara be anye do kala wo ya ala ka an ka jamana ala ka sabat alima ya ante sira so de sala jabi ane baraka nyogon fe baraka nyaka sa ambe sala jabi fo ko na ka toy ma basi sala jabi ki fo ka aliman fo ka anta ko kawgana tiye ka fo jamana de nya namana namana adinya na ko awgana tiye fo jamana tigiye naumana namana adinya na naumana nafatengalo na tun naumana namana adinya ambalmaw minye anga jamana marabulu nyemai kasangani jamana yɛrɛ marali ta cogo ye ale ni an ka cɛmancɛ fanga ma ɲɛma Colonel Asimi Goita u ye sariya dɔ bɔ kunungo sariya min yɛrɛ bɔra nɛgɛ kaɲa 15 waatiw la sariya in b'a yira k'a fɔ min ye marabolo bɛɛ lajɛlen ye u bɛna baara dɔ kalifa an ka minisiri la minisiri min ka baara bɛnlen bɛ mara cɛbɔli koɲɛw sabatili ma ni a bɛ wele ko Colonel Abdoulaye Maiga ale bɛna kɛ jamana marabolo ka kumalasela ye n'an b'a wele ko porte-parole du gouvernement ni hakilina ninnu kɔni tara ka a sɛbɛnciya ka tila k'a kɛ sɛbɛnfura ye ka a bila sen kan min yɛrɛ bolonɔbila kɛra sɛbɛnfura la an ka marabolo ɲɛma ani an ka jamana yɛrɛ ɲɛmaba ni o ye Colonel Asimi Goita ye ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana namana adinya na n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana namana adinya an balimaw min ye an ka jamana faaba ye polisiw ka lakanabuda fɔlɔ n'an b'a wele ko premier arrondissement a yirala k'a fɔ olu ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛra sababu ye Bamakɔ suguba n'an b'a wele ko marché dabanani u y'u bolo da maramafɛn dɔ kan min bɛ tali kɛ marifa la ani marifa kisɛ yɛrɛ caman wulikajɔ bilala sen kan min ye commissaire principal Abdurrahman Alassane ye ale n'a ka cɛdenw ka jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw la u ko min ye novembre kalo tile 26 san 2021 nɛgɛ kaɲa 15 waati min ye Bamakɔ marché Orozi polisiw ka dagayɔrɔ min bɛ yen olu ka wulikajɔ ni cɛsiri u sera ka kɛ sababu ye u ye siga kɛ maa 2 la minnu tun bɛ moto sanfɛ saki dɔ tun bɛ u bolo min ye dugutaga saki ye o kɔnɔna la min ye marifa ye n'a bɛ wele ko pistolet o dɔ tun bɛ a kɔnɔ min dilanna Tchèque jamana kan n'an b'a wele ko calibre 7,12 mm ale ni marifa ninnu kisɛ a bɛ don foroko min kɔnɔ n'an b'a wele ko chargeur o dɔ fana tun bɛ a la saki fitinin dɔ fana tun bɛ u bolo marifa kisɛw olu bɛ don foroko min kɔnɔ o falen marifa kisɛ la o den 512 ale ni pistolet automatique min bɛ ci a bɛ se ka ciko caman kɛ o dɔ fana tun bɛ a la jateminɛw y'a yira k'a fɔ n'i ye nin baaraw ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin maa ninnu u kɔni tun labɛnnen don ka sabu kɛ maramafɛn caman kɔni tun bɛ u bolo maa yɛrɛ t'a dɔn n'a sɔrɔ u tun bɛ ka ko dɔ de labɛn walima n'u tun bɔlen don ko dɔ kɛyɔrɔ la min ye polisi ɲɛmaayasoba ye ni ale bɛ wele ni o ɲɛmaa ye commissaire divisionnaire Soma Ibrahim Keita ye ale ye wulikajɔ bila sen kan ka se a yɔrɔ la a taara foli ni tanuni ta k'a di premier arrondissement maaw ma u ka jija ni cɛsiri la ka sabu kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi san sera a laban yɔrɔ min na polisiw ka wulikajɔ fanga bonyana ko kura i n'a fɔ kɔrɔlen ka sabu kɛ hakilina ni laɲini min bɛ u la min ye jamana kɔnɔdenw ni u bolokɔnɔfɛnw ye u ka se ka kisi ni san laban sera da bɛ jamana kɔnɔdenw ye sunɔgɔ tɛ u ye ka sabu kɛ maa dɔw fana bɛ minnu kɔni banna baara ma minnu bɛ fadonsagoya la sanga ani waati olu de fana bɛ taa sira da maaw ɲɛ k'u ka bolofɛnw minɛ u la a dɔw bɛ kɛ ni maramafɛn sugu ninnu ye o ye waleya min kɔni bɛ jamana kɔnɔdenw sira nka min ye polisi yɛrɛ ɲɛmaayasoba ye olu y'a jira k'a fɔ u ka kɔrɔfɔ la an bɛ don min na i n'a fɔ bi jamana kɔnɔdenw mana siga maa o maa la kunnafoniya sanuma u k'a ta joona joona k'a di finitigilakaw ma o bɛ se ka kɛ sababu ye baaraw ni hakilisigiw a bɛɛ lajɛlen na se ka fara ɲɔgɔn kan n'i ye o waleya ta k'a lajɛ ni maaw ye kunnafoniya sanuman di finitigilakaw ma
a waati la a bɛ kɛ sababu ye ka caman bɔ kasara ani basigibaliya la. Balimaw min ye farafinna tilebiyanfan jamanaw ka faraɲɔgɔnkan kuluba ye n'a bɛ wele ko CEDEAO olu ka kiiribulon olu y'a jira k'a fɔ olu kɔni kamana galen don ka sabu kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ ɲangini ni gɛrɛndɛ min kɔni bɔra CEDEAO maaw yɔrɔ ka bin Mali jamana ale ni Guinée jamana kan k'a bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya don maaw ka baara la min ye adamadenya hakɛ o la sabatili ko ye. Faransi jamana kan desanburu kalo tile 2 san 2021 wulikajɔ ni cɛsiriw kɔni kɛra CEDEAO jɛkulu maaw fɛ u y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi jɛkulu min bɛ CEDEAO kɔnɔ ni olu ka baaraw bɛnnen bɛ kiriko ma olu kɔni kamana galen don ka sabu kɛ olu kɔni bɛ ka siran min ye adamadenya hakɛw ye o kana na buruja ka sanga ni gɛrɛndɛ min yɛrɛ bɔra CEDEAO jɛkulu maaw yɔrɔ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ jamana ɲɛmaaw ale Guinée jamana ɲɛmaaw ma. Jɛkulu dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko Avocats Sans Frontières Canada ni ka se Association Malienne des Droits de l'Homme ma o jɛkulu ninnu ale ni Amnesty International u ko olu kɔni kamana galen don kosɛbɛ ka sabu kɛ kɔlɔlɔ minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ gɛrɛndɛ la ka ɲɛsin Mali jamana ni Guinée jamana ma a kana na kɛ sababu ye ka adamadenya hakɛw la buruja. Novembre kalo tile 30 san 2021 ka sanga ni fanga dafiri min kɛra Mali jamana ni Guinée jamana la min ye farafinna tilebiyanfan jamanaw ka faraɲɔgɔnkan kuluba CEDEAO olu ka kiiribulon min bɛ n'a bɛ wele ko la Cour de Justice olu kɔni ye sariya ta k'a fɔ min ye ɲangini ni a bilen bɛ maaw juguya la Mali kɔnɔ min bɛ tali kɛ CEDEAO maaw ka sariya la ko n'i y'o ta k'a lajɛ k'a bɛ gɛlɛya don olu ka baaraw tacogoya la o de kɔni kɛra sababu ye u ko olu b'a laɲini k'a fɔ gɛrɛngɛrɛn min bilen bɛ Mali jamana kan ani Guinée jamana kan u k'a lawuli ka bɔ yen min bɛ se ka kɛ sababu ye olu ka se k'u ka baaraw kɛ ka sababu kɛ ko n'i ye Mali jamana ni Guinée jamana ta k'a lajɛ adamadenya hakɛ burujali min bɛ ka kɛ n'i ye o waleya ta k'a lajɛ ni gɛrɛndɛ bila a jamana kɔnɔ ɲɛmaaw fana kan olu tɛ se ka u ka baara kɛ a kɛcogoya la k'o kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye olu ma o de kɔni kɛra sababu ye ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali jamana ani Guinée jamana bɛ ka taa cogoya min na olu kɔni sago tɛ ka sababu kɛ ni gɛrɛndɛ taara ka bin jamana yɛrɛ ɲɛmaaw kan k'i b'a ye k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye ka baara yɛrɛ gɛlɛya olu bolo min ka di olu ye o de ye wulikajɔ ka se ka kɛ min ye sigikafɔ ye faamuya ka se ka sɔrɔ CEDEAO maaw ale ni Mali jamana ani Guinée jamana ni ɲɔgɔn cɛ o waleya ninnu fana n'i y'u ta k'u sɛgɛsɛgɛ i b'a ye k'a fɔ kiiri tigilamaw maa minnu ka baara bɛnnen bɛ adamadenya hakɛ sabatili ma olu fana bɛ se k'u ka baaraw kɛ hakilisigi ni basigi la ni jamana ninnu kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye. O kɛra sababu ye ni jɛkulu ninnu kɔnɔ y'a jira k'a fɔ olu bɛ min ɲɛfɔ Mali marabaw ani Guinée marabaw ye u ka o jija cogoya bɛɛ lajɛlen na adamadenya hakɛ ani jo sariyaw baaraw olu ka se ka labato ka kɛ sariya yɛrɛ bolo ma jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o de ye olu ka hakilina o de ye olu ka laɲini fanba ye. Aw kana tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'aw mana ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana. Bi ye juma ye arajo ɲɛta sanga ani waati ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ maa minnu bɛ yen n'u bɛna u dama kasi arajo ɲɛta la ka ɲini alisilamɛw fɛ se bɛ minnu ye ani maa minnu bɛ yen ni ɲumanya wale ka di u ye u ka se ka u tulomagɛ o waleyaw o bɛ sabati arajo ɲɛta la juma o juma an ka donkibaru kɔnɔna la an balimakɛ Umar Sanogo ale ye karamɔgɔ dɔ bisimila min bɛna walawalali kɛ an ye ka sanga ni ɲumanya walew ye ka tila ka kuma di maaw ma maa minnu bɛ degun kɔnɔ u ka se ka u dama kasi ka ɲɛsin alisilamɛw ma an ka jɛ an ka Sheikh Umar Sanogo bisimila. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. An balimaw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn bi ye juma ye ni an sigilen an ka kɛnɛ kan kɛnɛ jumɛn don ko jɔnni bɛ hinɛ Ala ka hinɛ i la bi an ka wele sera an ka karamɔgɔba ma an ka ustaz a kana dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna ɲumanya kan ɲumanya yɛrɛ ye mun ye jɔnni de bɛ ɲumanya kɛ ɲuman kɛli ani maa jumanw de kan kan jɔnniw de kan kan ni ɲuman ye a ka se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o la bi baro ye maa naani baro ye an maa naani na o y'an balimakɛ o n'an baara ɲɔgɔn dɔ ye Amadu Gindo ye ale de bolo bɛ nɛgɛw la an ka animateur technicien waraba Amadu Gindo k'i fo k'i waleɲuman dɔn an b'a fɔ ko salamu alaikum. Mana tɛmɛ
Jawara b'an bolo kɔrɔ ka foli di Jawara ma. Jawara salamu alaikum. Ayiwa an bɛna kuma di an karamɔgɔ ma a bɛna yɛrɛ ɲɛfɔ aw ɲɛna mɔgɔ dogolen tɛ radio ɲɛta in na yan a b'a ka fɛn camanw lamɛn radio ɲɛta in kan an bɛna wele sa ma a k'a yɛrɛ présenter aw la salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. An bɛ la tɔnɔ k'ala waleɲuman dɔn a balimakɛ n'aw ka kalanden don Aluseni Ture an bɛ la deli Ala k'an bɛn sababu ma i sanogo bisimila. Ayiwa an ye wele bi bila i ma Aluseni i Ture. Ayiwa i nana an ka wele jaabi a diyara n ye. Inshallah. An bɛ jɔnni bɛ hinɛ kɛnɛ de kan n'o ye ɲumankɛ kɛnɛ ye. Kosɛbɛ. Émission min b'an bolo télé ani radio ɲɛtaa kan. Kosɛbɛ. Ni radio ta bɛ tɛmɛ juma o juma sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana se. Kosɛbɛ kosɛbɛ. N'a bɛ tɛmɛ journal kɔnɔ an filɛ ale kɛnɛ de kan. Inshallah. An ko ɲumanya ɲuman ka ɲuman kɛ mɔgɔ sugu jumɛn de bɛ ɲuman kɛ. Kosɛbɛ. An b'a fɛ k'i ɲininka o la. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam. An bɛ Ala tanu ka Ala waleɲuman dɔn ka kisi ni nɛɛma ni barika ɲini Ala fɛ Ala ka jida an kuntigi Muhamadu kan sallallahu alaihi wasallam. Ola Ustaz Sanogo an tɛ kuma janya ɲumanya ale ye diinɛ nakun de ye diɲɛ kɔnɔ. Ala ye diinɛ in d'an ma a ye fɛn mun bila a kɔnɔ n'o ka bon n'a fɛn caman ye o de ye ɲumanya ye. Ala ko Kurana kɔnɔ inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin k'ale ka hinɛ ka surun ɲumankɛla la. N'i b'a fɛ Ala ka hinɛ la ɲuman kɛ n'i b'a fɛ Ala k'i dɛmɛ ɲuman kɛ ko gɛlɛn ni kamanafili b'i dala i b'a fɛ Ala k'a wuli ɲumanya kɛ adamadenw ye. A ko Kurana aya wɛrɛ la a ko wabtag fima ataka Allahu daral akhirah wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. A ko Ala ye fɛn minnu d'i ma diɲɛ kɔnɔ k'i ka alikiyama ɲini n'a ye dɛ. Wabtag fima ataka Allahu daral akhirah. Ala ye nafolo d'i ma a ye sɔrɔ k'i ye lahara ɲini sɔrɔ in na a ye dɔnni d'i ma lahara ɲini dɔnni in na i ka ɲumanya kɛ adamadenw ye wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Ala y'i ɲumanya k'i ye cogo min e fana ka jan mɔgɔw ma ten. Ni Ala yɛrɛ de kumakan ye Kurana kɔnɔ ko ɲumanya kɛ i n'a fɔ ne y'a k'i ye cogo min na. Ala de fana y'a k'i ye k'i kɛ waritigi ye. Ala y'a k'i ye k'i garisɛgɛ caya. Ala y'a k'i ye k'i sɔn i fana ka maaw sɔn. A ko wala tabghi al-fasada fil ard. K'i kana juguma kana tiɲɛniw dɛmɛ dugukolo kan sanfɛ dɛ. Ala ye nin fɔ k'o ɲumɛn na a ko k'i ka ɲumanya kɛ mɔgɔw ye ko mɛ k'i kana tiɲɛnikɛlaw dɛmɛ. Ja mɔgɔ dɔw fana bɛ yen olu bɛ wuli k'a ye n dɛmɛ n'a ye n dɛmɛ sira jumɛn ka tiɲɛni. Donc k'i kana sɔn o ma. Inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Ko tiɲɛnikɛlaw ale Ala t'olu fɛ. O la Ala ko k'ale ka hinɛ ka surun ɲumankɛla la. Ala kira ko ten sallallahu alaihi wasallam ko arruhama'u yarhamuhumullah. Ko hinɛbagaw Ala de bɛ hinɛ olu la. Maa minnu bɛ hinɛ Ala de bɛ hinɛ olu la. Donc n'i bɛ Ala ka hinɛ kɔ duniya ni alikiyama i ka hinɛ. N'a fɔra ko ɲumanya a kan ka kɛ jɔn ye jɔn de kan k'a kɛ. Nin ye ɲininkaliba ye kosɛbɛ. Ɲumanya kan ka kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ min fɛn b'i bolo fɛn min ye i wasa fɛn in fana mɔgɔ wɛrɛ mako bɛ fɛn in na min tɛ e ye e de kan ka o fɛn in ta k'a ɲɛsin o tigi ma. Tel que baro b'i bolo baro min b'i bolo o y'i wasa o kɔrɔ ye di i bɛ Ala tanu i bɛ se ka balo. I wasalen kɔfɛ dɔ wɛrɛ bɛ yen min t'i wasalen ye i k'o ta k'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min mago bɛ balo in na o de tɔgɔ ye ko ɲumanya. Hakili ɲuman bɛ e la dɔ kɔnplikelen don a ka ko dɔ la i k'a lajɛ i jɔ ne ka hakili ɲuman kɛ ka ni bilasira a ka bɔ a ka ni degun kɔnɔ o ye ɲumanya ye.
wariko bɛ karisa la wariko problème bɛ a da la wariko de sababu la a banalen don wariko de sababu la kɔngɔ b'a la wariko de sababu la k'a bɛna gɛn ka bɔ a ka location na wari dun bɛ e bolo mɔgɔninfin tɛ fa wari la nka e bɛ se ka o fɛn a mago bɛ min na e bɛ se k'o bɔ i ta in na k'a di ka sɔrɔ a ma foyi tiɲɛ e ye donc e k'o lajɛ ni karisa mago bɛ na hɔn ni ne tɔgɔ ye ko ɲuman ala ko ale ka surun mɔgɔ minnu na o de ye ninnu ye o la a bɛ di mɔgɔ jumɛn ma o ye mɔgɔ hitajilen de ye mɔgɔ min besonnen don a la kosɛbɛ tel que maa dɔ jɔrɔlen don 5000 ko problème 10 ko problème e dun 1,000,000 ko problème tɛ sigi na 10 in bɔli i kun k'a di maa banabagatɔ ma dɛsɛbagatɔ ma kɔngɔtɔ ma ko ye kiraw ka mission de ala kira sallallahu alaihi wasallam a nalen magan kɔnɔ tuma min na o taara ka kibaruya fɔ Herikale ye Herikale ye ɲininkali kɛ ko ne ko a bɛ ka mun ni mun de fɔ kafiru ko ma ko kira bɛ k'an yamaru kan ka ala kelen bato k'an ka ɲumanya kɛ buna adamadenw ye a ko nin kɛwale min n'a bɛ k'o fɔ aw ye tugu nin kɔ dɛ a ko ne min sigilen filɛ a ka ko tɛna kɛ ka ne sɔrɔ balo la ko nin bɛna dugukolo fan bɛɛ mara hali ale sigilen bɛ yɔrɔ min na ko cɛ in ka mara bɛna se parce que i ye jogo min fɔ k'a bɛ k'o kɛ k'a bɛna adamadenw jigi tugun a bɛna hinɛ adamadenw na a bɛ k'o de fɔ k'an ka hinɛ ɲɔgɔn na an kana ɲɔgɔn joli bɔn an kana ɲɔgɔn tɔɲɔ an ka ala kelen bato an ka dekun wuli ka bɔ ɲɔgɔn kan e ma ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko man nafasa kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabil akhirah a ko ni maa min ye gɛlɛya dɔ wuli ka bɔ silamɛ ɲɔgɔn kan bana kɔngɔ kamana fili dɔ e nana kɛ sababu ye k'a ta ka bɔ a kan ko ala fana bɛna gɛlɛya dɔ wuli ka b'i kan alikiyama jɔ don silamɛw ko hakili to nin yɔrɔ in na kosɛbɛ ka gɛlɛya wuli ka bɔ silamɛ ɲɔgɔn kan ka silamɛ ɲɔgɔn ka hinɛ la ka tɔɔrɔ wuli ka bɔ a kan o de maa min y'o kɛ ko alikiyama jɔ don bɛɛ kamana fililen don tuma min ala bɛna e ta yɔyi ko karisa e k'i sen bɔ a la e ka ko nɔgɔyara ala k'an sɔrɔ o la o bɛ sɔrɔ ɲumankɛlaw de fɛ donc ala kira sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ nin de fɔ ni dɔ nana ka problème fɔ a b'a fɔ saabo ye ayiwa jɔn bɛ se ka nin ka ko ɲɛnabɔ fa b'a fɔ wasabiquna sabiqun ulaika almuqarrabun fi jannati na'im a ko jɔn bɛ ɲɔgɔn sama jɔn bɛ ɲɔgɔn kɔ ɲɔgɔnya nin ka problème ɲɛnabɔli la ha ni tɔɔrɔbagatɔ min nalen filɛ jɔn bɛ jɔn kɔ ɲɔgɔnya nin ka ko ɲɛnabɔli la dɔw bɛ taa tamaro kilo 1 ta kana dɔw bɛ taa bɔrɔ 1 ta kana a tigi nana min ɲini a bɛ sɔn fo ka tɛmɛ o sanfɛ ala kira bɛ tila k'i sigi ko bakhin aw ye nin min kɛ a ɲana a bɛ yɛlɛ a bɛ sewa ɲumankɛla ka di ala kira sallallahu alaihi wasallam ɲumankɛla ka di ala ye n'i b'a fɛ i ɲɛ ka da kira kan i jija i ka ɲuman kɛ dɛ n bɔ a 100 b'i bolo ala ɲiyɔrɔ ɲuman in bɔ a la i k'a di 10 b'i bolo ɲuman ala ɲiyɔrɔ bɛ wari bɛɛ la hali dɔrɔmɛ 1 i ma kira ko ten ko i ka siralan ye hali n'a kɛra tambaro fɛrɛ ye taqullaha walaw bi shiki tamra o kɔrɔ de i kana jɔ ɲumanya na o de kama sahabaw tora ala kira ye sarakatu samantiya fɔ ka hinɛ fɔ ka makari fɔ dɔw nana ni tambaro bɔrɔ 1 dɔw nana ni bɔrɔ 10 ye dɔw ye ɲɔgɔmɛw donni kana dɔw nana ni segi fa ye munafiku yɛlɛla sahabakɛ in na ko ala mago bɛ nin fitinin in na dɔw bɛ kana ni ɲɔgɔmɛ kundonni ye ala taala a y'an jigin ale ala tɛ jɔ inna allaha la yudi'u ajra al-muhsinin mɔgɔ mana ɲuman kɛ ala t'a bin n'i ye dɔrɔmɛ 1 kɛ man ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara zarra ye fɛn ɲɛnama fitinin dɔ de ye dɔw b'a fɔ ko atome a tɛ ye ka ɲɛ ko n'i y'o ɲɔgɔnna baara ɲuman kɛ ko alikiyama ala b'a di sara ye n'i y'o ɲɔgɔnma juguman fana kɛ alikiyama ala b'a sara ye to an bɛ ala deli ala ka an bɛɛ sababa ma ɲumanya ye fɛn ba ye an k'an jija maa minnu bɛ u ka problème fɔ an se min ye an ka k'u ye n'i y'a kɛ a bɛ komi i ye ala kira i sen da kira sen da nɔ na wa i dalen b'a la fɛn dɔw bɛ adamaden kan ala kira ka kuma dɔ bɛ sallallahu alaihi wasallam k'an k'an ka banaw furakɛ ni sarakatu bɔli ye Ustaz, naam, ini yɔrɔ ninnu faamu. Naam.
imaye o le fa anfle o kene do kandi no ye jone be hine alanga hine ko sebe may bi ima bana ba to ye fambe fe ko sebe ordonnance tigiw wallahi be fambe fe ama ke chugodi antara ba docteur sola analyse o kera ordonnance dila amusakati ni kene de dayele le ka di ala ka jonyuma ma u ka se ka ala ka nema ɲini ka ala ka hinɛ ɲini o bɛ ɲini ni mun ye i bɔtɔ filɛ k'a fɔ cogo min na u ka sarakatiw bɔ n'i ye sarakatiw de ye i bɛ fɛn min kɛ ka taa a sɔrɔ i ɲɛ sini an kan ka k'an jija o la o tuma na komi waati bɛ an kɔ an bɛ foli d'i ma kana Jawara i ma Ustaz Ture ka kuma mɛn awɔ n y'a mɛn dakuruɲɛ kelen jumɛn b'i bolo salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh wa alaikum salam dakuruɲɛ min bɛ n bolo foyi tɛ ka foli lase jamaw ma ko lajɛ man kɛna lillahi fa kɛna lahu ni maa min y'a kɛ ala ye ala b'a k'i ye u k'u ɲɛsin banabagatɔw ma u ka lamɛnliw kɛ an bɛ sebagaw wele sebagaw an bɛ kan bila u ma ala y'a da mun ma a y'a lajɛ a ka dɔɔnin bila minjaniw la sini ala fana b'a bila aw ka minjani na n bɛ dugawu k'o la ala ka ɲa ka d'a ma ala ka dɛmɛw kɛ ala ka bolo mɛn a ka ko la inshallah